Mbalimao a un point très très urgent et très très bonne nouvelle avec beaucoup de révélations. Aujourd'hui, c'est vendredi 10 mars 2023. La première bonne nouvelle, ça c'est la victoire de l'armée malienne et l'armée burkinabé contre les terroristes dans la zone des 3 frontières. Des centaines de terroristes viennent d'être neutralisés par l'armée malienne et l'armée burkinabé. Vraiment, bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré. Les deux armées, l'armée malienne et l'armée burkinabé, sont déterminés à aller jusqu'au bout. Vraiment, bravo aux deux hommes intègres et les deux hommes dignes, fils de l'Afrique. Donc, Maliens, amena bonne nouvelle flanam pour Maliens de Bela Djelengena. Ah, Maliens, et révélation bas de baby. C'est où va faire de hominena. Niger président Bazoum de Flek à Surasi Nyamoko Black Kana Bamako Konobi. Koka Fokolu be fait au Malika Barak et Nyorofe. Au Niger président Bazoum. Au lieu que Wagner que le Niger ne va pas travailler avec Wagner. Non, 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 non. C'est aujourd'hui, lui, il envoie ses chefs militaires pour demander au Mali de travailler avec le Niger. Que Dieu bénisse le président Assimi. Eh Allah. Maliens, Haramade, Assimi, les façons de Djougou que l'armée malienne ne monte pas en puissance. Obi, quel est tout Mauritanie présent, au reflet kaka diplomatie, anaka surasi nyamoko, kunu blaka Assimi deli, ko vraiment, ko Mauritanie be fane Mali ka barake nyoko fe, bi vient be de ka gri Mali kambi. Aw de te ka foko, moun te Mali fa te ka foko, si l'armée ne monte pas en puissance, mon ani jamana ba be ka gri Mali non fe bi. Parce que le Mali est sur la bonne voie. Et puis, depuis Américains de Borako, système de défensif, le système de défensif de Mali Bolo. Depuis une photo, il y a là, quand il y a Assimi Bolo, Jamana bet traumatisera Algérie ou Beba, donc Jako Mali te Mamana Jamanaï. Ni avion pensant pétrole, Assimi be bitoni pitora bebi. Et bi avion pan Niger, ou bi avion pan Douguerla, ou bien Côte d'Ivoire, ou bien Rore, qui n'y Malima. Nini ya ye abse ka jigiya na kase malla n'importe quel avion na temena Mali sangulu fait ni fin Assimi be bitoni jigi Assimi be bitoni digi ni ngandron abiga avion binduguma ni fani ayata a système de défensif là ni be Mali bulu dans toute l'Afrique seul le Mali possède le système défensif Panzer SM à qualité de Algérie mais ça c'est oya ancienne qualité di awa ni ne be Poutine nga palais présidentiel yere dala ni ne be ka Poutine protéger bi anyabala abe fonne mako ko voilà ko ve Panzer avec Moscou fan baby donc on dit bravo au président Assimi le Mali est rentré dans l'histoire ambo fanana tuguni anyabala droit de l'homme ou droit de l'homme ko kuma la parce que l'armée malienne et l'armée burkinabé sont en train de faire des victoires contre les terroristes ou voilà ko droit de l'homme ko way kameka civil ou fera kante ka terroriste ou fera Maliens abado be ko fo komina metla ko secret fana Maliens abado chafa na nge terroriste ou fera ou be wuli ko ameka civil ou fera dowrete de ku toya olu ba fo de ko ni terroriste ma marfa chila ki na tu fera o de ku yuga loi ni ya nga strosu be fera ko be kanga metla ko fona secret fana bobi bi vidéo en il y a beaucoup de révélations aujourd'hui mouno ni dans les droits de l'homme ko inka c'est pour protéger les terroristes. Ou les terroristes protéger Tchoko Djumé. Plan Djumé pour mettre France Bolo, pour détruire le Mali, pour détruire le Burkina Faso. Bila et mettre là qu'à plein fana pour organiser bi vidéo en qualité. C'est que pas de vidéo en konobi. Aïe vidéo na dia il faut regarder la vidéo jusqu'à la fin. Maliens, oye dans ma parenthèse doye. Nouvelle flanambe aïe déjà nouvelle mousrobi. Ko Mauritanie fana keleme kaka délégation belle black kana Malabi. Mauritanie nga surasi nyamoko be Malabi. Et Niger fana ka surasi nyamoko be Malabi ko bebe fait la baraka ni Mali on dit bravo au président Assimi Maliens ali bi angan chesri le Mali fait la fierté de toute l'Afrique aujourd'hui ora to ben ko fait ka bara an information tellement do soro ko ministre mogo ko uga mogo chama be ka Mali blabi de ko ber dugu do be Mali nord la ko ber vraiment ko be ka dugu blade ko ministre mogo be ka dugu blade donc ko ber kando be non ko anglais ani suédois ani jordanien olu munu nga surasu be ku be ka commencer ka yambla on dit bravo ala ko nyumanta ay forlanta ku takano fi front mo ante fe ku yu anya yere la blin donc Maliens anya information do fana suratuguni l'ancien président du Mali Diongouna Traoré bora kasigi sogeli ko kala mayiga ka kumakan kasigi Assimi ka kumakan Maliens ko Diongouna Traoré ko marfa munu be ka ci ka Maliens faga
ko tubabu de bɛ ka marifa di terroriste ma. N bɛ tila ka Jɔnkuna Tarawele, Mali président kɔrɔ Jɔnkuna Tarawele. Awa Jɔnkuna Tarawele furondola bi dɛ. Jɔnkuna, i tɔ tora min ye dɔrɔn ka yafa deli maliyɛnw fɛ parce que e de nana ni Faransi ye. Jɔnkuna Tarawele, e de nana ni Faransi ye. Bon i ka yafa, i kɔrɔla dɛ. Bon i ka yafa deli maliyɛnw fɛ. Ayiwa mɔgɔw tɛ kow cogoya dɔn. Ala ka simaya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, an ye information téléman dɔ sɔrɔ ko Kawujim de tagara Aliou Nuhu Jalo fɛ yen, Mali assemblée président kɔrɔ. K'a bɛ to pousser Assimi contre la. Aliou Nuhu Jalo ye Kawujim na maloya. A n bɛ tila ka vidéo yira la. Kawujim sigilen fo ka kunkolo kɛ tan. A nin kɛra maloya ye dɛ. Ko munna ko Kawujim b'a fɔ ko Sɔrɔsiw ka taa front na. Ko kuma ko Thomas Sankara tɛ Sɔrɔsi da. O kuma ko Sɔrɔsi ni jamana mara man kan wa. Assimi, que Dieu te bénisse. An ye nouvelle duman dɔ fana sɔrɔ tuguni. Maliyɛnw ko Sadio Kamara, colonel Sadio Kamara, ko hôpital militaire a baaraw bɛ sen a taara terrain visiter. Hôpital militaire bɛ mɔgɔ kɛmɛ caman ta, mɔgɔ kɛmɛ yirika caman ta. An bɛ tila ka kuma o yɔrɔ fana kan ni bravo au colonel Sadio Kamara, le ministre de la Défense. Maliyɛnw, sisan an bɛna don nouvelle de kɔnɔna na sisan nɔ. An y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na. K'u bɛ fɛ ka kɛ Assimi ɲɔgɔnna si ye. Bi ye vendredi 10 mars 2023. Donc, n bɛna Niger Sɔrɔsiw bɛ ka kuma mun fɔ. Niger Sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ. Awa Mauritanie Sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw fana an'u ka diplomatie bɛɛ de bɛ ka boli Mali nɔfɛ bi. Mali kɛra référence de ye. Président Assimi i jija Ala ka kɛ hɛrɛ y'i ma. Donc maliyɛnw an bɛna bɔ ka yira aw la aw ni an bɛ jɛ ka Niger président an bɛ jɛ kala Niger chef d'état-major an b'a kumakan kala aw ni an bɛ jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ. Le 9 mars, bonsoir à tous. Le chef d'état-major général des armées nigériennes est au Mali, une visite d'amitié et de fraternité entre frères d'armes. À son agenda, cette audience à Koulouba avec le président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Au centre des entretiens, la situation sécuritaire et le compte-rendu de la rencontre que le chef d'état-major des armées du Niger a eu avec les responsables des femmes. Écoutons-le à sa sortie d'audience au micro de Mamari Kone. Ma délégation et moi-même avons été reçus par le président de la transition, un chef de l'État, chef suprême de l'armée. Au cours de cette audience, il a été question d'abord de transmettre les salutations et amicales de son Excellence, Monsieur le Président de la République du Niger, son Excellence M. Bazoum Mohamed, et ensuite il était question de rendre compte de nos discussions avec nos camarades des FAMA. Les efforts entre les deux pays dans le cadre de la lutte contre le terrorisme ont toujours été permanents. Il a été question aujourd'hui de faire un tour de cette coopération et voir comment nous pourrons rentabiliser davantage cette coopération sécuritaire entre nos deux pays. Voilà, u bɛ fɔ ni Mali ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Niger Sɔrɔsiw de a ɲini k'u ni Mali bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sinon président Bazoum tɛ dɛ. Awa secret mun fana b'a kɔfɛ n bɛna tila k'o k'a dama vocal dɔ a b'o partager. Mun de la Niger Sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw nana k'u bɛ fɔ ni Assimi ka baara kɛ. Mun n'u bila ka na n bɛna secret fɔ aw ɲɛna bi maliyɛnw dɔ bɛ sɔn ka kasi bi. Mun de la droit de l'homme ɲɛmɔgɔba a photo filɛ nin a cɛ photo filɛ nin ni ye droit de l'homme ɲɛmɔgɔba de tantɔ ni ne bɔra ka galon tigɛ sisan sa ala ma mɛn nin cɛ in wala ko Gazouani wala ko Mohamed Ould Gazouani non o ye fɛngɛ président de o ye Mauritanie président de wala ni tɔgɔ ko Volker Turk ni ye droit de l'homme ɲɛmɔgɔba de wala nin cɛ in de bɛ ka galon tigɛ ko an bɛ ka taa civiliw faga mun de y'a to Niger Sɔrɔsiw bolila k'u ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw n bɛna secret caman fɔ aw ɲɛna na an b'o k'a dama vocal dɔ ye maliyɛnw révélation.com dɔ bɛ sɔn ka kasi a ye nin vidéo partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ bi ye vendredi 10 mars 2023 mun de la Faransi ni européen bɛ bɔ chaque fois k'a fɔ ko an ka ko droit de l'homme de a don ta bɔ tan dɛ n bɛna fɛn dɔ fɔ a ɲɛna ko faamuya ka Faransi to Mali kɔnɔ a ye Mali Sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ bɛɛ ɲininka ni n bɛ ka tiɲɛ fɔ ni n bɛ ka nkalon fɔ Faransi ko de ye a ye kuma in lamɛn dɛ Faransi de ko ka Faransi to Mali kɔnɔ an n'a y'a remarqué ko ni terrorisiw bɛ ka yala yɔrɔw la ko Mali armée kana s'u ma dɛ ko parce que k'olu ma se Mali armée ma a ye nin kuma lamɛn dɛ maliyɛnw Faransi de ko n bɛ segin a kan Faransi de ko ni terrorisiw bɛ ka yala k'an ka armée kana s'u ma ko sinon ko droit de l'homme b'an nɔ minɛ ko ye crime de guerre de bon non seulement an ka armée tɛ s'u ma an ka armée b'u to yen
u bɛ taa don sugu fiyɛw la ka taa fɛnw san bɛɛ ɲɛ b'u la ko terrorisiw don an m'a ye terrorisiw kun b'u yɛrɛ filmer yan u bɛ taa yɔrɔ la parce que se tɛ k'u ma ordre ma d'i ma n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ jate criminel fɛ bɛɛ dun b'a dɔn fana terroriste de don aw ni Ala n'a kira cɛ o tɛ bingani wale ye bon Niger sɔrɔsiw tɔɔrɔya dɔ de bɛ Niger sɔrɔsiw kan n bɛn'o fɔ maliyɛn bɛɛ k'o faamuya bi Niger sɔrɔsiw u bɛ Niger état islamique u kɛlen bɛ ka taa Niger dugu kunturu de ta ka k'u ta ye terroriste de kɛlen bɛ ka taa Niger dugu kunturuw ta ka t'i sigi ye k'o kɛ u dama yɔrɔ dɔ ye Niger sɔrɔsiw a ordre ma d'u ma k'u ka taa o duguladenw ye dugu bɛɛ bila aw ni Ala n'a kira cɛ u tun bɛ k'o de kɛ Mali fana kɔnɔ ama u ye kɛlɛ minɛ ka di terroriste ma sema ma u bɛ k'o kelen de kɛ Niger fana na bi ka Niger dugu dɔw minɛ k'u to yen quoi bɛɛ bɛ terroriste ninnu yɔrɔ dɔn dɛ mais mɔgɔ si tɛ t'u kama Faransi avion tɛ t'u kama Faransi char combat tɛ t'u kama awa Niger fana tɛ t'u kama Faransi parce que Faransi ma ordre di terroriste bɛ taga i bɛ tugu caman b'a ye u bɛ yɔrɔ dɔ la mais k'e de kana se terroriste ma ko parce que k'olu ma se e ma bon i b'u to yen e bɛ t'i da e sunɔgɔlen kuma min dɛ terroriste bɛ na e faga mais Faransi t'a fɔ terroriste ma ko mun na e bɛ taa se karisa ma karisa ma se e ma u tun bɛ k'o de kɛ Mali la Mali y'u gɛn a ye Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ ɲininka ni bɛ ka nkalon de tigɛ u tun bɛ k'o de kɛ Mali la mais Burukina bɛ dɔw fɛn dɔ sɛbɛn n bɛn'o kalan bilahi n bɛna fɛn kalan maliyɛnw a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ il fut un temps où les forces de défense et de sécurité du Burkina Faso partaient trouver les terroristes se regrouper en train de manger ou de reposer ou de préparer des attaques, mais ils n'ont pas l'ordre de tirer sur eux. C'est-à-dire les soldats burkinabés n'ont pas le droit de tirer sur les terroristes. Il faut attendre que les terroristes vous attaquent ou que les terroristes attaquent nos hommes avant de riposter. Sinon, les droits de l'homme aux humoristes. Quand on a malien, on t'a simi sarasro. Wallahi billahi. Asimi, du courage. Modibo connaît volume kaintoro. Wage, le général Wage. Non, gardez-vous bé. Et avec la galon non Wage là, m'bo roni rectifier. Ko Wage ga anniversaire kumbe non ko avec ata to tche. Wage wuli la de ka surprise kai ka anniversaire ke. Donc ay fraka bo et général Ismaël Wage là. A wuli la de anniversaire to ko jugu baye. Et général Wage il joyeux anniversaire. Amam pas entre parenthèses. Donc a fonyana Francis kumbe ni de kemalla. Ebe terroriste me te kise chala. Ko fo terroriste de fola ka kise ci ela. Aw ni ala o de keleme ka Niger surasu torobi. Toroya fefe be Niger surasu ka parce que Mali ou gen Mali ba terroriste bunte choko be Mali ja. Mais Francis de be ordre di Niger surasu ma. Mo mi terroriste, mo mi te terroriste. E nya be terroriste la ni Francis ma fo ki kana faka eta faka. Francis ba fo ko non ki e de ka toy. Donc Francis be fere terroriste ka on be ban faka la sisa. Malien ou kome kani de ke aw na Mali kono awa fle ka to de ke Burkina ima Burkina bo yo yereta ima Mali ya yereta awa Niger surasu Bazoum Sirane ne be kuleta kanata ka alila terroriste bi yala ki regrouper a photo de fle mena terroriste uga photo de fran ira awla uga photo de fle moto ba ubuga moto ba na ibe terroriste ni moto keme fla keme sabayi mate ku ela e ka kisechi ula farasi ba foko e droit de l'homme de ne kisechi ula dron ubi sui nyate terroriste photo la Fomo, fanga surasu be terroriste photo ta. Mate shula kase terroriste ma. Maintenant nga surasu ye i regrouper terroriste be na olu attaquer. O terroriste kele mo na olu fara kanga dugu jeni. Ima e jonguna bora ka kuma. Jonguna ko mo ko tekol de do. Be na be tiena tien flen yo. Asimi ne koko bana. Debi asimi na abe terroriste ya buruni kafe mina bleki yala choko muja. Ibo kelengele nu ye ma fonga terroriste te yede. Mais où me keme duru keme nanu ibu groupe ye iba moto konte fi ibe sege mais bio be bana aw se ka famia Niger dugo konturu de be état islamique bolo ou be na Mali attaquer ou be ta Burkina attaquer en même temps ou be sigi ka ta Niger farasi nyabula terusu ka kanfle oni farasa ka kan 20 km seulement mais farasi te tout kama aw ni ala chawte o ko jelini et puis et révélation bado beno yananga tanya fe amena jonguna bora malien vraiment malien jonguna bora anga Mali président koro jonguna bora ko Franci ko lebe ka marfa di terrorisme
tiens te ka bangeya bi vendredi 10 mars 2023 Maliens ne bena oro kala aw na ambeja ambe jongunda kuma kana me biye china la kali ala be ka tiens bange bi hadamadi ni tora tiens sraka ala bi deme président Assimi ka tiens de be ka bange bi aw na nga janga jonguna na me jonguna de be ka farasi jalagi bi jonguna mu ye farasi wele mais jonguna Maliens te yafima ni ma boka yafa dilde boy ka yafa dili ki jota la era la ni farasi ini sanu ya dabri Cheikh Modibo Diarra kana ni farasi donc an ni be fo boy ka yafa dili de aywa Maliens anga jonguna na me on comprend aussi que certains pays occidentaux sont impliqués volontairement ou inconsciemment dans ce qui se passe parce qu'ils ont des relations d'un certain type avec des pays du Moyen-Orient ou du Proche-Orient. Et je pense qu'ils contribuent quelque part à équiper ces gens-là. Parce que quand vous vendez des armes à un pays moyen-oriental et que lui, ces armes, il les donne aux djihadistes, donc évidemment, indirectement, vous contribuez à créer la situation comme voilà. Ko France be ko tuawu de be marfa feri duguma no ube ko me Qatar de maw parce que baro jomuna ka kimu ate to ko folu ke ko abe marfa feri munu ma de beta di djihadisu ma ko donc ko tuawu yere de be ka terrorisu armée kanga duguchi kuma be flene jomuna de kuma kan yede ils comprennent parce que les armes qui sont utilisées ne sont pas fabriquées chez nous, ne sont souvent pas fabriquées dans ces pays-là, donc elles sont vendues par des États de l'Occident. Et je pense que l'Occident devrait étudier ces questions-là et même être amené à prendre des sanctions économiques, comme ils le font souvent. Voilà. Ko ayere kuma yambe kuma la akarara zena de jonguna bravo ayere ben kuma kamede jonguna ko kol de be marfa di terrorisme en même temps aussi ko olube ko ole ko luga ndeme ayere bela jele kuma ka mede donc ko vraiment ko ni problème ko marfa te glan on fait marfa te glan on fait avec glan on le fait terrorisme marfa bo rojume donc kuma be fle on dit bravo à jongunda Maliens anya information téléman do fana soro Anison Jalima bino fo awnyana o y information du meni colonel Sadio Kamara le ministre de la défense malien bonne nouvelle nanambe no colonel Sadio Kamara tara hôpital militaire là vraiment ambe o rokala malien ambe je ko la on dit bravo au colonel Sadio Kamara le ministre de la défense volume 15 et pas tara vraiment a kera wasa ere malien ambe no kala awna ambe je ko la je nyoko fe. Donc au reflet colonel Sadio Kamara tara vraiment tara visiter rendu au là donc la vidéo flène en bas là non non te aya keto de vidéo nga cha quoi donc à fin vraiment Anison Jalimba de baby vraiment tout le monde est content le volume est très bon voilà avec la délégation du chef d'état-major général des armées suivant à présent le ministre de la Défense. Et je pense que l'Occident devrait étudier ces questions-là et même être amené à prendre des sanctions économiques, comme ils le font souvent. Voilà. Ko ayere kuma yambe kuma la akarara zena de jonguna bravo ayere ben kuma kamede jonguna ko kol de be marfa di terrorisme en même temps aussi ko olube ko ole ko luga ndeme ayere bela jele kuma ka mede donc ko vraiment ko ni problème comme marfa te glan on fait avec glan on le fait terrorisme marfa bo rojume donc kuma be fle on dit bravo à jongunda Maliens anya information téléman do fana soro Anison Jalima bino fo awnyana o y information du meni colonel Sadio Kamara le ministre de la défense malien bonne nouvelle nanambe no colonel Sadio Kamara tara hôpital militaire là vraiment ambe o rokala malien ambe je ko la on dit bravo au colonel Sadio Kamara le ministre de la défense volume 15 et pas tara vraiment a kera wasa ere malien ameno kala awna ambe je ko la je nyoko fe donc au reflet colonel Sadio Kamara tara vraiment tara visiter rendu au là donc la vidéo flène en bas là non non te aya keto de vidéo nga cha quoi donc à fin vraiment Anison Jalimba de baby vraiment tout le monde est content le volume est très bon voilà avec la délégation du chef d'état-major général des armées
Suivant à présent le ministre de la Défense et des anciens combattants dans sa visite de routine du chantier de l'hôpital militaire de Banankoro. Le colonel Sadio Kamara suit de très près l'évolution des travaux de ce futur hôpital de troisième référence qui va offrir aux Maliens de tous bords un service sanitaire de qualité. En tous les cas, c'est la volonté affichée par les autorités de la transition en donnant vie à ce projet. Abdoulaye Sako, reportage. Le futur hôpital militaire de Banankoro, situé à quelques kilomètres de la capitale, prend forme. À ce stade, les travaux s'acheminent vers les finitions. Il est possible d'identifier par exemple le bâtiment des hospitalisations avec une capacité d'accueil de 279 lits ou celui dédié aux consultations. Abana, ambassade de Kamara fo. Et puis à Taro oro la frantogoni, à Tara muso munumbe docteur Sola, colonel Sadio Kamara tara kata muso nufana fo, au nango oro franaje. On faisait. Sur l'extérieur, on le fait rappeler. Au cours de sa visite sur les chantiers, le ministre en charge de la défense a croisé des femmes qui travaillaient au même titre que les hommes. Impossible pour lui d'achever ce tour sans leur adresser un mot. Je profite de votre micro pour souhaiter une bonne fête à toutes les femmes du Mali. Abana, kuma bana peu, sixi barabla. Donc Malion, ni yoro de kundo kan yoro ira aula, et puis amena do ko Kaojim, ali nou njaro de Kaojim na Malion, amena yoro bo rapidement ko ira aula. Kaojim de tagara ali nou njalo fi, kabe ali nou njalo pousser asimi contrôle la. Ah, kera molo aide. Ali nou njalo ko akani mamana kan ndabla quoi. Ko et puis ko avec akuma munu fo ko nte kuma nyana mai quoi. Amena ali nou njalo ka kuma kan kala Malion, vraiment akera molo ya bade Kaojim bulu. Kaojim tara kabe taka ali nou njalo de pousser vraiment amanya bulu akera molo ya bade. Donc Malion amena woro kala san, awne ambe je kula je nyongo fe ka foyena. Transition me niveau minabi. Tche ni woki i nye tana de transition nye. Ala bi molo. Mbeka tche de foyena bi lai. Mna fongo defo, ne fongo tout est bon de. Ne revient plein euro dollar. Et puis euro chamambe amanya tuko kan parce que ambe guerre de la sano. On est en train de faire une guerre. Donc vraiment amba kodo be ambulu toyi. Nan klara wakati mina ambe siga foke de toutes les façons tout n'est pas rose. Mais ambe nyona famia ambe nyogon debe ni wakati ninga teme. Donc vraiment Kaojimna molo ali minkara a vidéo ambe ka vidéo fenge donc amba vidéo boka ira aula abela donc a fo vraiment transition me niveau minabi anga transition deme mais ni mo ko kede be na konanjuwa do la Kaojim takera molo ya badi bi ali nu njalo fleka dara de kase Kaojim de tara kalebe président Assimi toko tien Malien akera molo ya bi vendredi 10 mars 2023 au nanga janga ali nu njalo ni Kaojim ka conversation na je Lika jomin kera ka dictature no musa trawe ka dictature ko bi ay joro bakola ay santanke assemblée nationale nyemo wala médaille o wali njalo ay kuma chaman fo démocratie la fasalla antna ndadola ngana kunye femi na oye coordination minanya fo no appel du 20 février na nyemo Chérif Mohamed Kone anaka délégation Issa Kaojim, on lui ôte le pain de la bouche, on le chasse de santé, puis on le met même en prison, et bien il commence maintenant à revenir le Issa Kaojim de la démocratie, du défenseur des droits humains, etc., etc. Un pouvoir de transition, parce qu'on nous le répétera, élabore une constitution. Ko debi Kaojim gena ka bo sente la dron ka kumbe sura su de sipo de ko deba gara ka bo sente la dron akumbe politicien munu nende ka sikira ulde mabi a che warwa ngolo be barake de ali nu njalo nga kuma to la me Parce que vous l'avez fait vous-même qui aujourd'hui voulez nous en empêcher en 91 vous avez bel et bien élaboré la constitution de 92 aujourd'hui vous défendez bec et ongle. Sankara, tout le monde adore Sankara, etc., mais Sankara était militaire. Donc intégrons ça aussi. Intégrons aussi qu'il est extrêmement difficile de dire que désormais les militaires n'ont qu'à aller à la guerre et nous allons faire la politique. Ça, ce sera très difficile. Hein? Je vous entends dire ça là, mais ça sera très difficile. ayra ni mede
ko Sankara qui est militaire di ko chaque fois ko Kawji mba fo ko Surasu ka ta forona ko ka gelende donc akara moloya ide donc malien vraiment et yananga bo vidéo là ambe bela jelen fo et anga Chérif Cheikh Tiamé Aïdara kabako furatigi kononi min bila erandi min bila furudi min bila diabète bila ne Chérif Cheikh Tiamé Aïdara kabako furata ka bana be ban pew Chérif Cheikh Tiamé Aïdara ka numéro 78 77 03 03 vraiment aka barakaye aka kota bulu kaye ambanga Chérifu fo anfa noye Bouye Aïdara depuis nyoro ambali fo ambe Ousmane Chérif Madan Aïdara fo ka Maï Ouattara fo ka Sego Lassana Kane Sego ka belebele anga foli bi ala ki mi encore ambe Mali soma Mali donso Mali karamogo Mali chrétien Mali mogoba bela jiramba bela jele fo abeka asimi deme faso kurambe jotuba mena anjigiba bela jelenka abeka dodo Mali ebi le Mali fait la fierté de toute l'Afrique donc woro la tuguni et no temene ko fait ambalmamso Adama Samake ale alegria nyamogo yi ka keleme ka la jedo la be le 19 mars nin kalo inkle tan kononto no be dimanche nata kunjogon ni ala sonama o teke bashie ka na be dese o ere o parrainage be an ere frère bulu no ye Moussa Atayer le ministre de la jeunesse a parrain bo bulu a parrainage bo bulu vraiment en bas fo balien beka bo à partir de 10h et stade 26 mars là le dimanche 19 mars 2023 un jeune malien, un drapeau. Un malien, un drapeau. Drapeau est kanou. Kanga douara malina chukwamina. Ani comédie show beke. Ani dongli dara obetara. Vraiment, kodouman bari donc malien beki si on fa kase ayor la ode kundo. Okambe. Ciao, ciao.